ne ka cɛ muran kelen bɛ ka ne sanga dɛ Dumbuya e ka muran ko kɔni Ala ka ɲaga d'a ma ne ma dala ni muso cilen tɛ wa ba fulamuso a ka to dɛ na yan ni fulakɛ muso de ya I tun ne ka kana tan cɛ ni fɛnɛ ne ba ni man dabila ni jugu sago ye dɛ sew ge sew e t'o mɛn n'o fɔ cogo bɛ Ala ka ɲaga d'a ma a t'a mɛn koyi a n'a cɛ jɔ awa ayi an tilala a foyi a n'a cɛ jugu sago bɛ ok awa ni aw ta an tilala sisan b'o yɛrɛ sɔrɔ kungo la e ka na san an b'i furu k'i di cɛ ma k'i bɛna san e bɛna an ta pa e bɛ taa jɔn nɔfɛ ka na ne misi gɛnna yɛrɛ fulakɛ yɛrɛ tɛ san b'a sɔrɔ misi gɛnna bolo foyi tɛ a ye partage Masuk, wallahi ndana kuna na usoro ko awi kuma daga madam fe. Wallahi ne yo awko kungolo ni nchi awi. Awado e ma foko nono ndo wa. Ndamo ko kuma ni fa na fona ya wallahi. Nono ti bara wa ubi joya ndo ronde ka kuma muso nono taw. Ne ka usoro wallahi una do sisa. Awado ne ni bele bele bani soro ko mina wa. Angata. Ai ta joya tu.